basitaño nebi fulan ala baraka basitaño nebi fulan ala baraka basitaño nebi fulan ala baraka basitaño nebi fulan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala tanuka abarkada ka sali cidewla son herma kan no ye ala kira baye kisi ni nema baka ana somgo bela jele amba la dunya ka fo bi wajulu keneka ni ye anye kai ka ben décembre kalo ma samba fla ani muga ani duru aslamiya demeton ansar bolo faraba min be kai ka ofeino keren yala kai comité d ka keni hajja bastan traoré min sona alay ka to alay ka ke alay ka tlaka di alama aleka sanani nan kumbe alaka wele seli ama ni komite ulu ye ukundo bara inkono sango sana sera ube ni kene insigi no ye hakilla jigin kene katla ka sanuya bara buluda ka bela jelen faranyon ka hina ka nyesi ni musoroba sanuma ima ay mindi jema no ye adenka sanuma a Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara maliho conseil islamique nyama ba aslamiya demeton ansaru nye joro de do ma chaman dira alama o masonga to alabolo ala sonama Cheikh Ousmane Madan Haidara a masawiya di alama a tora alabolo wa asona alai katlaka alaka dinen kuna wolo o hukmu konna na comité de ni bara kun folo damnana ni kene bayin sigile min kene kono mo bora fam befe kana faruka baraina bara kun folo o be kema welelon ka kuma ye nen aw anga jeka nyamada o fe ame anga comité nyamago fu olu de ambla kan bare labe ala sona anyi musaka fonfon nyino bolo ya di ama vraiment amu fu o ko fe tuguni ka nga comité la dum bela jere fu nyamago ye musaka di nga bora comité la dum de mo ye drome kala ma bela jere fu krengra nyala ame anga vadam fu no ye ablay kulubali vraiment amba fu basanga fatu ne nyinanche comité de kan sigi ni ya sanani de a sanani fonfon a doma ke folo ko able ma bakanti ka kla ka nason ta ka ma ke nyina era e misi bele de di wa o dama tede hali section ka mawludum no meke a chama be able be misi di abadi comité de ka la se asero la vraiment amafu alibi alaka to anjigi alaka to do anjigi alaka kenemanto abeka bo sarakati miya ka demaya yarabi alaka demaya mbamba la ko ke tiba kan ko so o kofe anga chekele werebe amena ale ka gundo bange mo to ye ni mo misela ka langani no ye mamutu boire abe anga comité la ka damne basan fatule kana se nyinama sisama ansigi yorema ale ka farda seli abe kulo lo chien tanke ka chiba sama ka damne devine basan fatula kana se sisama o wale ya be ale bolo vraiment mafo alibi alaka keba di ayerema abake basanya abaka masawe vraiment ambafo mo betise kanike o kofe amanga komte musofo ka musorobo fo we do femindi ka lase Obama asera kan yoro ka musofo ulugo ni do femino ndi o boni kera ko sina muso taraka jawi o ulugo do fendi la kama ambu yoro fo ama nyina ala fe ko muso nyuma sera che mai chogum na ala kan yoro kelemanto akofe ala kan yoro na anta o kambe o la manga commission mo befu vraiment be la ka joka bare ki kungoyi o kofe ame organisation de vigile bela jelen fo vraiment bare nunu de bara ke baga commission ya labe baga me olu de bara ke baga vraiment bare akera fo kasi adana ama ina la fe san chama be ala bulo la ka ira bela jelen na akara ka hami fon to na la ka abela jelen no ya ala ka nga jengla ka dama ala ka nga lahara glanye akala ka jurumu nunu to na ya rabbi ala ko lu ya fa o kofe anga comité nunu be nu ye bonya blakana ala sona bonya nunu be serama vraiment mbufo alibi alaka barka do comité nunu na ala ko jidi ala ko ke ciba kanu ko son soli la rasul nde ko yonga cikai haga to ba kan soli la rasul ambe foli bla muso cesirlen bela jelenya aba cesiri minke je pense que a den sababula
mɔgɔ sen bɛ jamana jɔ in na ni jamana kɔfɛ Haidara kɛra sababu ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc an b'o foli bila Amusari karamɔgɔ na a cɛdenw na muso bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra yen an bɛ sigida min na commune rurale de Kulun don je pense que dugutigi ka représentant kumana sɔgɔmada in na a kɛra ɲana mais n'a tun bɛ kɛnɛ kan nafa b'a la kosɛbɛ parce que an ka sɔrɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sigida kelen commune kelen donc sous section Kulu Amsar section n'o ye Amsar section ba ye je pense que u bɛ cɛsiri min na bɛɛ de kungo don donc exemple min yira bɛɛ de kan k'i cɛsiri i yɛrɛ i ka sigida la donc n bɛ foli bila karamɔgɔ fɛn o fɛn cɛsiri ko la ka foli bila sous section Kulun ye ka foli bila comité cɛ na muso u ye wulikajɔ min kɛ mairie bɛ tɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ sen sera i ɲuman nana ala k'i ɲuman segin an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye bi don yira an na an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Sheikh Serif Usman Madani Haidara ye k'a Haidara an b'a ale bali ka kɛnɛ kan n'o y'a ka fatuli san kunbɛn kɛnɛ an b'an ka section fo k'an ka sous-section fo k'an ka comitew bɛɛ lajɛlen fo comité min ye nin kɛnɛ nin kan n'o ye comité D an b'u fo k'u barikada ka deli ala fɛ ala ka san caman yira an na an n'u ka jɛ ka kɛnɛ nin kɛ an mamamuso n'o ye Basan Tarawele an b'a deli ala fɛ ala ka hinɛ la ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ ɲa k'an ta kɔnɔ ko hɔrɔma se an bɛɛ lajɛlen ma awasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka kaye section ma coordination folen kɔfɛ k'an ka section kelen kelen bɛɛ fo comité kelen o kelen bɛ kaye mara kɔnɔ an b'a comité bɛɛ fo donba bi a kɛrɛnkɛrɛnlen don ni comité de den Kulu section kɔnɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka comité de ɲɛmɔgɔ fo a n'a ka bureau ni mɔgɔ min ye nin baara in lajɛ i b'a dɔn fɛn caman kɛra ka nin baara in labɛn n'o ye ka daminɛ kuranakalan mun kɛra sɔgɔmɛ in na ka taa se ni wula in na baara mun labɛnnen filɛ fɛnw caman de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin kɛ kɛnɛ sanuma ye nin cogoya in na mais kɛnɛ in sigira musokɔrɔba min ye n'o ye Basan Tarawele nin ka dɔgɔ a la a ye mun di diɲɛ ma an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa y'an bɛɛ wasa an bɛɛ kunna wolola ni nin musokɔrɔba in ka nɔnabila ye n'o ye a ye nɔ min di diɲɛ ma k'a fɔ an bɛɛ ye nin ɲɛnamaya in ye cɛsiri so de ye ɲɛnamaya in ye baara so de ye ɲɛnamaya in mɔgɔ kana sɔn i ka na fu ka taa fu an kelen o kelen an muso minnu bɛ yan an minnu ye cɛw ye n'an bɛ yan an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn an kan ka fɛn dɔ de to an kɔfɛ dilanli sira la mun bɛ kɛ nɔ ye an kelen kelen kɔ nin ka kan bɛɛ ka hima ye an bɛɛ ka hami ka kɛ nin de ye ne bɛ taa ka mun to n'o bɛ langalen kɔfɛ alhamdulillah Basan Tarawele a sera ko o jɔyɔrɔba in ta o la an bɛ dugawu k'a ye ka ɲini ala fɛ a y'an kɔn da yɔrɔ min na ala k'o nɛɛmɛ a ye an b'a dɔn nin hinɛ bɛ se a ma wa nin kɛnɛ in sigilen don diɲɛ yɔrɔ caman bi ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ ninnu bɛɛ sigi hɛrɛ la ala k'u bɛɛ wuli hɛrɛ la ka na foli laban n'an ka o du ye Alhaji Seydou Ibrahim Diallo a nɔnabilalen don ni Muhamadu Diko ye an b'u fo u kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'an k'u kɔmɔgɔ ɲuman ye ka foli laban ni kuntigi yɛrɛ ye Seyidi Serif Usman Madani Haidara k'a fɔ an bɛɛ an ka karamɔgɔ ɲɛsin tilenna dɔ an ka taa o fɛ an bɛɛ bɛ wasa diɲɛ na walahi an bɛ wasa karamɔgɔ ye diɲɛ bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye a tilara k'a kanu ale yɛrɛ bolola hɛrɛ ka se bɛɛ ma wa an bɛɛ k'an jija an ka kɛ ten an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka naba bɛɛ fo an ɲuman na hɛrɛ yɛrɛ bi ala ka segin ni an bɛɛ ɲuman ye an bɛ section min kɔnɔ bi o ye kaye section an ka foli bɛ a ɲɛmaaba ye n'o ye Basaro Jara n'a ka cɛdenw u ka section kɔnɔ n'o bɛ wele Kulu section n'a président ye Masawule Tarawele ani a ka cɛdenw an ka foli b'u ye
comité de dala bi wulada in na an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye a seere Sherif Usman Madani Haidara ale bamuso ala ye ale miniji dɔgɔya k'o sanayɛlɛma kɛ nin waati dɔ ye o la an sigilen bɛ tasibila ani ala barikada ani ala wele an b'o kɛnɛ de kan an b'a dɔn nin kɛnɛ na kamaw b'a la siga foyi t'a la parce que ale de kɛra sababu ye ne ka kamatigiw dilan o cɛbaw bɛ yan o musobaw bɛ yan o la an bɛ dugawu kɛ an sigira hɛrɛ mun na yarabi ala ka hɛrɛ ninnu ala k'o sabati mɔgɔ mɔgɔ sigira ka hami min to la yarabi hami ninnu ala k'o dilan mɔgɔ mɔgɔ sigira ka jɔrɔnako min to la ala k'u bɛɛ wuli jamana ye ala k'a kisi an karamɔgɔ yɛrɛ an ma ɲini ala fɛ ala ka si di a ma ala ka si d'a ma ala ka n'a kɔlɔsi a mago b'a ka ko la cogo min na yarabi ala k'a kɛ ten a mago b'a la cogo min na yarabi ala k'a kɛ ten coordination tɔgɔ la an bɛ section bɛɛ fo section 8 min bɛ Kayi région kɔnɔ an ka foli b'a kelen kelen bɛɛ a mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan nɔ o la an bɛ jɔyɔrɔ mun na an bɛ jɔyɔrɔ bureau national ka jɔli de la parce que an bɛ baara kɛ bureau national de bɛ baara ninnu ordonné o la an bɛ baara kɛ olu place de la après dama Alaji Moro Jalo an b'a fo a n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'an n'u dɛmɛ laɲini min b'u bolo n'o ye ansari yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ cogo min na yarabi ala k'olu sabati ala k'an bɛɛ wasa ala ka ala bonya kama kuranɛ bonya kama sallallahu o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ ɲɛnɛmayara an karamɔgɔ Dr Abubakar Konate fɛ ale min ye a silamɛya dɛmɛtɔ ansar wajulikɛlaba ye Kayi kɔnɔna na a ye dakuruɲɛ 2 min lase ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an ye walanda fitini min kɛrɛnkɛrɛn waati ka teli muso ka ko la muso min ala ma ni muso tɔw kɛɲɛ kɛnɛ ye tasi kɛnɛba de kɛnɛ in kɛnɛ senumanba ɔ ni kɛnɛw bɛ bonya n'u tigiw ye nin kɛnɛ in ka bɔ nin kɛnɛ in ka bɔ dɛ Basa Tarawele muso min ni ala y'a sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ Haidara ba ye k'a kɛ Haidara ba ye Haidara ka diɲɛ na o sababu ka kɛ e ye Basa ale ye fɛnba k'i ye Basa ala y'i bonya Basa ala y'i sugandi ala y'i kɛrɛnkɛrɛn ala y'i kɛrɛnkɛrɛn k'i ɲa ka tila ka den ɲuman bɔ i la den ɲuman min bi diɲɛ bɛɛ jigi don a faso dama tɛ diɲɛ bɛɛ jigi don diɲɛ bɛɛ Américains y'a wele ko na i bɛ kuma an b'i lamɛn an mɔgɔ bɛ ka hakilinaw la o kɛra ya walima o ma kɛ ka ko ɲɛ Europe dugu joli k'a daminɛ France Italie Espagne ani yɔrɔ jumɛn ka taa Haidara taara ni ninnu bɛ visiter tubabu kulo bilen ka tɛgɛ da sirikɛ tigɛ ka baya minɛ o ma kɛ Afrique centrale aina al Gabon kata gouverneur ko ko mɔgɔ bɛ sirifukɛ la k'a kana o mɔgɔ b'a dala kan sirifukɛ ka taa Guinée o ma kɛ ko jan yɛrɛ Guinée diinɛ ɲɛmɔgɔw k'olu kɔni ye duwawu caman k'u faso ye ko nka u ka fɛɛrɛ kɛ ka sirifukɛ min bɛ Mali la a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara k'a ka bɔ Mali la ka ɲɛw ma den ka taa duwawu k'o faso ye n'o ye Guinée Conakry o kɛra o ma kɛ n ko kana sigi Bamako tellement que sirifukɛ occupelen don a ka ciw ka ca tile 3 kana deli de ɲa an ma de ɲina aw mɔgɔ bila an faso la na an ka jamana ɲɛmɔgɔso ka diɲɛ kɔnɔ anw diinɛ ɲɛmɔgɔ anw mɔgɔ bila faso la na duwawu kɛ la Guinée
anw b'a dɔn Hayidara e ka dala duwawu tɛ bin i ye duwawu k'i faso ye an y'a nɔ ye Kanute an y'a nɔ ye ta'al ila ghiniya ud'u li ghiniya فبدعائك لجمهورية غينيا تتنزل البركات وتتكثر الخيرات لجنة الدين يمو دالكا كونيك الدوية بركة وبجيل لجنة هيرو وبتايا شروكي كونزونا ويا هوتيل تاي أي من قالك هوتيل يا هوتيل شو جمعه كابتا مومي aka séjour kono ay mate jigi anaka délégation Haidara ay jien wasa amba ina la fara ka nyeme ala amin ya rabbi alaka Haidara kurushi amin wat Kanute basita ni musobai madoni an karamo ni ya mara ko an bɛ fɛ de ka wajuli kɛ basi ta ka kɛnɛ kan natahayar an yɛrɛ an t'a dɔn an b'a minɛ yɔrɔ jumɛn an b'a bila fan bɛɛ kuma yɔrɔ muso min fan bɛɛ kuma yɔrɔ n'i y'a ta sanfɛ wo ale bɔra mun na ayi i wasara walanda ko la n'i y'a ta minnu bɔra ale la i wasara walanda ko la i y'a kinin ta i y'a numan ta i y'a ka diinɛ ta i y'a ka alaboto ta i y'a ka aladanaya ta n'i y'a basi ta n bolo bɛ n kɔ denya la i wasara n'i y'a ta furumusoya la i wasara n'i y'a ta baya la i wasara n'i y'a ta mamaya la mamusoya o la i wasara a fan bɛɛ a fan bɛɛ injazu السيدة العزيزة باشتا تراوري التاريخي للمجتمع الإنساني بين المنطلق والأسس موضوعي أمجا كوين دودرو إنجاز السيدة العزيزة مصبا على يرسونا مصومين كابونيا نوي باسيتا تراوري أي باربا دوكي باربا من نوبي جاتي aramadenya histoire ko bawdoye injazun tarihiyun baradon haramadenya yere histoire kono ay barabba doke o bare ayoke lil mujtama'il insani aramadenya yere o bare nafasera haramadenya bema bainal muntalaqi bare nyere awulila yoro jumende kwanga na nyina sababu ko jujo wal ususi ani bare nyere kase ka réaliser asigira siglan jimenka asigira spasma jimenka kele bare nye jume aflana awuli yoro munyi asabana asigira sen jimenka fanyana ka jiebe wasa wala nda fitini ndedo aya kla poemba saba afolo al injazu tarikhiyu lisayyidati alazizati basita tarawore radiyallahu anha barabami ni musobay nyoke alaka jen ama radiyallahu anha doko koni atibe kanifo mama koni me fo sabo doronem wad kalani famute kile sekatala to hodo angatem
baara in ye jumɛn ye ni musoba in ye mun kɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn innama ana mudhakiru n ye hakililajigibaa de n tɛ b'a dɔn dɛrɛ huwa injabu ibnin rafa'a Allahu bihi ad-dina wa nafa'a bihi al-watana ayin deke ka den do bange den min ni Ala ye diine kɔrɔta n'a ye ka tila ka faso o nafa n'a ye basa a ka ɲɛnamaya a ye baara min réaliser ni histoire tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka diɲɛ wuli nin de don ka den di diinɛ ma a ye diinɛ ta ka den di maaya ma a ye maaya nafa ka den di jamana ma min ye jamana jɔ o kɛra o ye den jumɛn ye ibnun salih den min ɲana ka ɲa muslihun ka tila ka laɲani kɛ maa dɔ ɲanen don nka Ala ma laɲani se k'a ye awɔ wa dɔ bɛ a ka ɲi quoi huwa fi dhati haddihi fi dhati nafsihi huwa salih a yɛrɛkun n'a ka ɲi nka n'i ye hali maa kelen d'a ma k'a k'o dilan a tɛ se Ala ye den min di ni musoba in ma ni musoba in ye den min di ɲanamaya ma o den in de ɲana waladun salihun ibnun salihun muslihun a yɛrɛ ɲana wallahi Haidara ɲana cɛ min jɛra fɛn bɛɛ kɔ ka se to a ye Haidara bɛ wajili daminɛ don min Haidara tun tɛ fantan ye labudda min tawdih hadhihi nuqta Haidara tun tɛ fantan ye dɛ mais a bɛ wajili daminɛ don min a y'a dɔn k'a fɔ nin sira in n'i ye nin minɛ gitɔrɔn tɛ nin na dɛ ŋɔni de bɛ nin na laysa tariqan mu'abbadan sira in ma nɔgɔ dɛ sira in gɛlɛya a y'a dɔn degun min b'a la a y'a dɔn tɔɔrɔ min b'a la a y'a dɔn lakin a tilara k'a minɛ a kɛra cogo min a ma kan bɛ ɲɛna degun minnu sɔrɔla tɔɔrɔ minnu sɔrɔla nka Haidara de ye layidu di Ala ma n tigi Ala ba'da tafkir amiq miiri kɔfɛ miiri min n'a ka dun miiri min n'a ka dun n t'a dɔn n'aw bɛ faamu quoi Haidara ye baara min kɛ ay maa si tɛ se k'a kɛ fo ka sɔrɔ i y'i miiri fɔlɔ de k'i sigi k'i miiri ka jate minɛ ko dɔ la a fɔ de ma ko a tafkir miiri fɛgɛman tɛ koyi miiri min n'a bɛ jigin profond yɛrɛ la al amiq kodɔnnaw ko kullu injazin kabirin wara'ahu fikratun amiqatun ko n'i ye maa o maa ye k'a ye koba dɔ kɛ ɲɛnamaya la diinɛ la walima maaya la k'o koba in kɔfɛ miiriba dɔ de b'a kɔfɛ miiri min n'a ka dun kɔrɔtigi y'i sigi fɔlɔ de k'i miiri Haidara ma changement de kɛ Haidara ye changement de kɛ diinɛ la maa o maa ye changement kɛ diinɛ la walima hali minnu y'a kɛ maaya la hali jamana ko e k'i sigi u ka histoire kalan a bɛ kɛ gansan de ya non a tɛ kɛ sigo la dɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛ ni mun ye effort pratique min n'o bɛ na miiri kɔfɛ k'i sigi k'i miiri ka jate minɛ mun bɛ ka problème dɔn ka sababu dɔn ka solution ɲɛɲini ka tila k'a sira ta Haidara y'o de kɛ Haidara y'a sɔrɔ faamu jugu de calen don diinɛ kɔnɔ
ka diinɛ lanɔgɔ ka kisɛw to ye ka t'i nɔrɔ faraw la diinɛ kun labanna ye cogo la ashak alhaya almadhar a y'o miiri dɔɔni kɛ san 30 ka ko ɲinan ye anw fɛ diinɛ ko la mun kun bɛ yan mazahir shakliyat dɔ bɛ kuma n'o kumana dɔrɔn o b'a fɔ ayiwa ni nana wuridi bɛ an b'a d'i ma ni zikiri tant que i bɛ nin kan i ti jɛn o kɔrɔ n'i ye kuma in mafhumu lajɛ n'i ye nin kuma in traité usuliyan usulu sira kan ni wuridi minɛ n'i ye nin d'i ma ni minalen ko e fɛ foyi tɛ tiɲɛ bilen o kɔrɔ fɛn o fɛn y'a tigi di a k'a kɛ a tɛ jɛn bilen walahi n galla ala la o wuridi tɛ yen min b'o kɛ non a tɛ yen ayi a tɛ yen dɛ ni minɛ nin fɔli dama i tɛ jɛni bilen i ka baara kɛra fɛn fɛn min y'i diya o kɛ a wuridi tɛ yen a tɛ yen o dɔw nana ka kira ka taasira bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ yen kɔɲɛ dama ma n'o b'i bolo dɔrɔn e de y'a sɔbɛ n'o t'i bolo tɛ foyi ye hali ye wali ye ko jumɛnw siko filiko boloko senko kungoloko o tɛ subaya ye wa o ye mun diinɛ ye si diinɛ si jɔyɔrɔ jumɛn bɛ diinɛ la wallahi Haidara bɛna don min na n ye cɛkɔrɔba dɔ la mɛ n kulo Haidara nana ka bɛn sanga min ma ale yɛrɛ maa wɛrɛ tɛ dɛ ale ye susulikɛla ka marifa ale ye marifa de labɛn k'i sigi si ça va pas an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan masala jumɛn na bolomina ni bolojigin bolomina ni bolojigin ka ɲugu ɲɔgɔn na boloko kama ka ba ɲɔgɔn na boloko kama ka ɲɔgɔn susu boloko kama ka ɲɔgɔn tɛti Mali kɔnɔ yan boloko kama bali ka ɲɔgɔn kafira yɛrɛ boloko kama muso dɔw ka si bɛɛ kɛ ka seli dɔw kɔfɛ misiri la fatɔli u banna ka taa ka janaza la ko mun kɛra ko saba n'a kun bɛ seli a b'a bolo jigin de ayu fiqhi ni hada ni ye sariya jumɛn Haidara den nana ko diinɛ boloko t'a la i bolo n'i bɛ seli a ka di ye yɔrɔ min a bila yen fo ni sariya ye kɛcogo min bali ko bali n'a y'i diya yɛrɛ i t'a to misiri la i bolo fila a démonter k'a to so n'i nana i b'a monter o t'a bannen ye wa o n'i y'a mɛn a minɛ a bila a bolo b'i la de ka diɲɛ bɛɛ lafiya ka sinjiw tugu wallahi sinjiw tigɛra Mali kɔnɔ yan boloko kama furu sara kama merci i hakili jigi fatuwa dɔ la fatuwa in kɛra Mali la yan de ne ni fatuwa in min siɲɛ fɔlɔ ma a y'a sɔrɔ n bɛ Niger sɔɔni n bɛ kasi n kun bɛ ka mun kasi sariya dɔnnibaga ko sariya muso dɔ ka karamɔgɔ ɲininka ne bɛ ne ka seli la ne bɛ n bolo minɛ de n furula cɛ ma n cɛ ko n ka n bolo bila ko olu tɛ bolo minɛnaw ye ko n ka n bolo bila a y'a karamɔgɔ in ɲininka ko n ka mun kɛ a fɔ n de ma ko fatuwa fatuwa ye jumɛn ye ka maa dɔ ɲininka diinɛ la silamɛya kiri la ko ala ye mun fɔ nin na n dɛmɛ ala ta e ta tɛ dɛ ala ye mun fɔ nin na ba'da ijtihadika ba'da bahathika i ka faamu kɔfɛ i ka recherche kɔfɛ n dɛmɛ de ala ta ye mun ye nin question in na a fɔ de ma fatuwa maa min bɛ jɛn'a kama kalannaw la maa min bɛ jɛn'a sababu la kalannaw la a ka ca ne ye bolo minɛla ye n furula cɛ ma a ko n ka n bolo bila n ko di
e ko di karamo karamo ke ngwama kwa ka bolo mine ka bolo mine ko de kira ka sunai ko ni che maso ka furusa ay wali furusa la ilaha illallah muhammadur rasulullah والله هذه الفتوى ليست صحيحة لا لا الفتوى نتساوي نتساوي فيو ka furu ka sa kun jumena nin keso sugu karamogo yani ka nin jaabi ka sira di furu ka sa ibe koyi keso inde laje keso inda balasila da al mas'alata ala al mizan shar'i udrus al mas'alata min jami' jawanibiha wa ab'adiha wa afaqiha ibe keso iba da balansila iba étudier fam befe aduguma sanfe ningo furu inkasa furu say mumena kofe kololo jumembenna tinyera na muso uni nyogo chela fela be di folo u che denjol bu che folo est-ce que nunu be nya nyogon ko ni ngo ni furu inkasa de nunu be ke chokodi furu jol be asale ko fe de chiena sabu dombe to pilimpala la fa yoro ba yoro che chama me ni furu saro be dimi ku do mina musola muso wera ta bolo kulamo do be ta di mo musoma o majime mo muso kera de la molawiye do be ta di do muso do be yorodo ko muso do be yorodo ni e deun ka chieni latigele pew asabe mi ko furu sa as-salafu salih wallahi don maga ba munu temena ado kumbe ni question be furusa kan doro tu dado ala kasoro doni dafalen be bula la akbar ni question be furusa ka kanga tugu mo munu ko kira ko fe anga ka tugu munu ko no ye as-salafu ko sankeme folo sankeme fulana sankeme sabana ma ba munu kumbe afode mako salafu kanga tugu oluko famuna aklinala olu ala jomba don maga ba do kumve ningi ngalbe furusa kandoro bu dabal la akbar ku kana furusa mi mankasa ko sabe ka odru di furukasa bolo jiginna minali kama sharia la tibe la akbar muso ni furula e bolo minala e iche bolo jigina e na ko e bolo jigi ibia essayer kala famu basi tola na maso ajigi sikatala ikaseli foitala sikatala la akbar na ko e kana selfiu o kuma were ngami bali kaseli bolo jigi ay ajigi hoduguma ne bolo jigi nendo ifurla chemi ma ami bal sella aki bolo mine ni koy bala fama maso amine kosabe amine akbar ala mogote sella farpolo la sella min jomme ala nyekora jolendo ni diskun jume ala mogo bodel kosabe ala mogo bi diskun der isente bolote kungolote ala ka sawu nyuma kai mai haidara de nana ka ni famu nyuma nunu ka lafiya ibnun alimun musoroba ye dende de amawad min kera doni baye min kera doni baye ni ya me mama da ko haidara makala hasidi atede hasidi denya de do nta do ba fa sa ke afaya sarabu fe ni ko sera ni ko exagérer dora be bodenya la be ke faya shi ke ibu ni ga ko muna ba fa makala ko o ka fen foi tubolo dalu foi tubolo ko diplôme ta mba fuye angata ere ka kotela monde islamique la hal arabu jamana karamogo bawbe sonkeru ye uka dine uka doni uka famu ka soro diplôme tigu kunte muallafun fila et puis talifuke merci ka sebenu ke sebeni nyuma wallahi wadu ka sebe fe niya kale bado chedo e ninkala ka soro master tubolo doctorat tubolo wallahi olu yere tugumba do ko budo me usona olu ka dine shirke ya kumbo malla amakala hasidi de ya dedo ko sebege nyongo ya dedo
Haidara ka fatwa jolbe ya ni cɛ sera ka wuli Mali kɔnɔ yan. Ate. Mawudu la san o san a bɛ fatwa kɛnɛ sigi ɲininkali jaabi cɛ jumɛn delila k'a kɛlɛ wuli yan. Ate. A bɛ tafsiri kɛ wala tɛ tafsiri kɛ. Tafsiri ye jumɛn ye. Kosɛbɛ. K'Ala ka kuranɛ k'a ta sura par sura aya par aya Ala ko ten san jɔ la a bɛ k'a kɛ jɔn sera k'a kɛlɛ wuli. Ate. A kɔrɔ bɛ k'a wuli. N'i y'i biri k'i b'o wuli i tɛ kotigiya kɛ bilen. I tɛ kotigiya kɛ bilen. Haidara ye hakilina minnu place diinɛ ko la k'a sigi nin ye cɛ jumɛn de sera k'a wuli. Diɲɛ don o don a ka tiɲɛ de bɛ da kɛnɛ kan diinɛ ko la diɲɛ don o don a ka fatuwaw de bɛ a tiɲɛw de bɛ da kɛnɛ kan. Diinɛ seli tɛ silamɛya seli tɛ jogo don k'a nɛnɛ o kama bi mun y'a nɛnɛ kunu u y'a ka tiɲɛ segin a ma. Kosɛbɛ kɛ. K'a segin a ma ko diinɛ tɛ taa bonya ko bonya fo maa ka maa bonya maa ka maa dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye k'an bɛɛ ye kelen bi a ka tiɲɛ segin a ma. O fɔbagaw y'u ka kalandenw fara ɲɔgɔn kan k'a bɛnna ta n'an ma ko in jateminɛ. Ko bonya tɛ ko in na bilen dɛ. Bonya tɛ ko in na bilen dɛ an ka ɲɔgɔn jateminɛ dɛ. Bonya k'i karamɔgɔ bonya k'i sula ye olu balila yan an y'o baliba dɔ ye kalanden sigilen don a bɛ k'a sen digidigi ne y'a video ye k'a sen digidigi k'a sɔrɔ olu bɛɛ haramuna yan ko ka t'i bugu i karamɔgɔ kɔrɔ ko k'a senw digidigi ka tugu a kɔ ko k'a garder k'o ye mun dangadenya ye. Wala ko ye mun dangadenya ye n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ. An ka karamɔgɔ dɔ fagara Mali kɔnɔ yan alimami de don Ala ka hinɛ a la imamba de don karamɔgɔ in dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen ye ne kalan jamana kɔfɛ dɔgɔkɛ ye kalan kɛ yɔrɔ jamana ka san caman kɛ anw ye kalan kɛ yɔrɔ min u y'a ta comme professeur fanba de b'a la a ye walanda di ne ma sisan a ye démissionnaire a donna jamana kɔnɔ fanba de b'a la kɔrɔkɛ fagara yan mun ko ka ni kɛ yan ko pourquoi dɔw b'u ka baara bila ka taa tugu karamɔgɔ dɔw ko k'u kɔlɔsi u ka réseaux ka n yɛrɛ a sɛbɛn ne ka ɲɔgɔn jalaki ko n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ kɛ k'an ka alimamu tɛ ka kɔlɔsi de k'u tɛ ka garder de sisan wa fɛn o fɛn n'a ma sigi dɔnni ɲuman kan a wo bɛ yen ka télé lajɛw bɛɛ haramu an fɛ yan télé lajɛ photo ka bɛɛ haramu mais sisan photo bɛ cogo di an ka saudiya dɔnnibaga belebele si tɛ yen kɔrɔlen ni kura sisan e k'a tɔgɔ tape Google sanfɛ n'a jaw tɛ na an tun bɛ minnu kɔ sisan an ka kutubaw u tɛ ka yɔrɔ photo kɔni tɛ se filmeli kɔni ma. Alikaba imamu Madina Misiri imamu a bɛɛ ka laselili jaw bɛ fan bɛɛ réseaux kan photo tɛmɛn'o kan ka mɔgɔw kafiriya photo kama ka ɲugun balimaw la photo kama balima ka ban balima la fa kelen ba kelen k'a bɛ photo ta mais an ma y'an bila fɔlɔ o bɛɛ dagara tuguni o bɛɛ dagara tuguni dɔ tigɛra karamɔgɔ ya o tɛ yɔrɔ yɛrɛ de Kayi yan ka télé ko télé ye haramu ye télé filɛ télé ni télé bi ka so ani boli bi ka so a bɛɛ ye kelen boli don a tilfaz sɔna mun mutakallimun ko boli ni kumabaga de don aw kana kɛ so a ti bɛn Ala yɛrɛ ka latigɛ la don dɔ Ala y'a latigɛ ale de ka don karamɔgɔ in ka kɔɲɔmuso ka so kɔnɔ a y'a sɔrɔ télé belebeleba gulonnen dɔ ye écran télé karamɔgɔ in ka kɔɲɔmuso ɲɛfɛfɛrɛn ka so kɔnɔ safa taar'i sigira a y'a kunkolo minɛ a ko anw sa donc k'an bali télé la ja télé bɛ kɔɲɔmuso ka so kɔnɔ ɲɛfɛfɛrɛn ka so ayi depuis o yɔrɔ la ale ko k'a kaɲi a kaɲi n bɛ segin a kan fɛn fɛn ma sigi dɔnni ɲuman kan
fefe masigi doni nyuma nyuma ka ateto sena Kosabe. ha ibnun huwa barakatullahi ala ardihi de minno kera ala ka barka ya ka dukolo koka basa dendi de minno kera barka ya dukolo koka haidara ka barka de tambela ya Wallahi. e ka ma barka ma usigle na Sikata la te wuli. wallahi ni kelen kela be ninu e faso jola de sigle fle Sikata la ko. ka faso jo ka baso jo ka burana jo jo ibe joli min do billahi to be kene kaya ni u ka cesiri na foriye be kasi Akbar. diplôme bora ka da do maya Lahi. ala ka sini kana da numa Amin ya rabbi. jon sababla as-sayyid ash-sharif usman madan haidara barakatullahi ala ardihi ala ka barika ka dukoroka Lahi. jon ibnun amanun li khalqillah ala ardillah basa de dendi demin kera danaya ka ke ala ka danaya ye dukolo koka wallahi den ye min fo ni ya la bare be danaya soro jien lahara akbar kamti ibe basigi soro jien lahara ibe dusku mafaka soro jien lahara ay ça fait la tatahayyar ay ibe balo basigle fembi bolo fenti bolo ibe balo basigle lahi ha ibnun burika fi qawlihi wa fi'lihi wa hayatihi kulliha demi alay barka do akada adala kana ka barka do aka walela ka barka do aka nyanama bela ni ay dara sembe mina obeke ko baye hal ko ni ay dara se do nara be ko baye wallahi makai ha ka mali kono kananga dine ko reglambolo kamna kera dine nyema e mali kono ya kana lafiya wallahi konfiun de be ngale ke nin ko ina haidara ko mu ay mo ima e faka kuma bakruba do kera ndale mali kono ha lahi ulibali hali kulan kelo nyemi fi ulibali don koy ima hala ka kuma baw kera ndale ya wala barika muso ye miya isula ke de miya maso barika ngini a che debe che to da min baye bato da mai ni kuma ba nunu o kira zande jiyo kono ka jiye nafa ha ibnun marji'un diniyun aminun basa de dendi de min kara marjuye dine siraka dine nyema ka ke signore na nyagamina doro ni nye dara denga abenyana bo kosobe haidara ay dine ko na fregera ajija ka si haidara fe aba foni ka dawma yoro ni juru sirla siri chogo de la foni manogo ay dine ko juru kse na sirla na jara na ma foni ay se bangoni jegne buna la akbar haidara nga foni be no ay na fo juru siri chogo intogo sorondo awe jume sorondo aba sama de na fa kunziri mbede ina fo sorondo abe bo fasay e pe na ya blero men bebe lafia foni nyengo belebele ma de be wasa nyengo te wasa de sikatala ibe ma de fa ite nyengo fa hali kirama be fa kira sara nafigi bile kungolo bawbe bile amu wasa ha ibnun muslih aslaha khalqan kathiran min ibadillah ka jon chaman gra ala ka jongna ibnun hadin basa de dendi demi nakira kanabaga ka jong kana ka talama okera haidara ka ke kanabaga ha لأنه به هدى الرب الأعلى خلقا كثيرا من الجن والإنس ni haidara bihi ni denye bihi ni abade adenche kele tura bay tura kele sinzan fay
bihi n'a sababu ye ni ba in ye baw sababiya de hada arrabbul a'la ma ba in ala ba in a ye jɔn caman de kana ka tugu diinɛ ba in kɔ den sababu la Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire Burkina Sénégal Guinée ta Niger ta Europe ta Amérique den dɔw bɔra faso la ka taa jamana kɔ kan hali u masaw kun tɛ dɔrɔmɛ 20 sukɔrɔ mɔni sɔngɔ sɔrɔ mɔni sukɔrɔ 20 n'a sɔrɔ ka sɔrɔ fɛn b'u kunna Haidara dalakan kama ko denw a ye kɛ dugaden ye aw minnu bɛ tunga la a y'a janto masaw la a y'u to mɔni sukɔrɔnda min na halisa b'o de la koyi n'aw y'a sɔrɔ a y'a jantu la den joli joli Amérique Europe n'u ye nin message n'u y'a sɔrɔ k'a faamu ka ɲɛsin masaw la u ye faso jɔ ka baso jɔ ka hali buranso dɔw y'a jɔ Haidara ka nin message in sababu la kosɛbɛ o kɛra Haidara ye nafa walima a ma nafa kɛ wallahi a ye nafa kɛ wallahi k'a sɔrɔ a dɔw faw n'u baw Haidara yɛrɛ t'a dɔn k'u bɛ diɲɛ na o kɔrɔ jaa du Haidara ye du de jɔ k'u dilan k'a sɔrɔ hali a t'u dɔn n'a fɔra i n'a fɔ dugu kelen hali k'o ɲɔgɔnna kɛ dugu kelen kɔnɔ dugu kelen dɔrɔn i n'a fɔ Kayi ɲɔgɔnna o ye baara fitinin o tɛ baara fitinin de dugu kelen tɛ dugu fila tɛ jamana kelen tɛ jamana fila tɛ jamana saba tɛ jamana 40 kɔ diɲɛ bɛɛ ka denw kɛ faw sago ye ka denw kɛ baw sago ye mais a sababu ye jɔn ye musoba don an balakaw bi aw ka dɔ ye muso o muso wallahi ni hinɛna ala bɛ hinɛ denw na o la kuma laban na an muso ɲuman min n'an b'a ka tanya ni san yɛlɛma la musoba in y'a kɛ ala ye a y'a fɔ ala ye kama bɛ baasi t'an na baasi t'an ka muɲu kama a ka hinɛ kama a ka cɛsiri kama ya rabbi ala k'an bɛɛ mako dilan an faso ala k'a kɔlɔsi musoba in kama kirisi fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a kun n'a kun ya rabbi ala k'a bɛɛ ban musoba in kama kɛrɛnkɛrɛnya la Kayi yan an b'a ɲini ala fɛ Kayi ala k'a kɔlɔsi ala k'a kɔlɔsi ala k'an bɛɛ kisi ɲinan san in tɔ kɔnɔ ala k'an bɛɛ sɔn ala k'an bɛɛ taa ɲɛ ala k'an bɛɛ barika jɔnni kama a Seyida Basitan Tarawele ala k'o kɛ den yɛrɛ kama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ comité D u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri taara ka taa sanuya boloda Sotokele dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na k'a furan fo k'a jɛya o min ye laada ye san o san u b'a baara kɛ min sɔrɔl'o la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. San o san comité D jama Amsar jama u bɛna ka kuru sanuya an b'u fo o yɔrɔ in na k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛra hukumu kɔnɔ la n'o y'an mamuso an ba Basitan Tarawele n'o ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔna ye an bɛ dugawu don an mamuso in ye ani an ba in ye n'o ye Basitan Tarawele ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ la ala ka yafa k'an ma an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a y'an kɔ kiri minɛ ala k'o nɔgɔya ye vraiment dan tɛ comité de Amsaru la surtout comité de mɔgɔw u y'an sigi ɲɔgɔn ye vraiment u b'an dɛmɛ an ka hɛrɛ ani an ka hɛrɛ tana bɛɛ lajɛlen la n'i ko ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso i ko ko sanuya ni sanuya tɛ yen kɛnɛya tɛ yen mɔgɔ min b'i dɛmɛ o la a b'a fɔ o tigilamɔgɔ hali n'o tɛ o ka surun dɔgɔtɔrɔya la parce que a b'i dɛmɛ k'i ka kɛnɛya sabati ni banabagatɔ yɛrɛ nana sɔrɔ yɔrɔ nɔgɔlen bɛ cogo dɔ la a bɛ se ka bana wɛrɛ lase banabagatɔ ma ka sɔrɔ ani bana min mana dɔgɔtɔrɔso la vraiment an b'u fo dante foli min na ala k'u sara ala k'u bolo mɛn baara in na u k'a bila kɔrɔ ye u kana bila dɛsɛ ye an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo Amsaru ka ɲɛmɔgɔ fo Kayi fo Bamako Haidara Usmane Sherif Usmane Madani Haidara Bakari Tarawele n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen k'an balimamusow fo vraiment u ni ce u ni baraji u yɛrɛ ka sori ka bɔ ni nɛnɛ in na ka na furani kɛ ka yɔrɔ bɛɛ sanuya tiɲɛ yɛrɛ la o ye ŋaniya ɲumanya ye ni courage tɛ mɔgɔ min na ni hakilina ɲuman tɛ mɔgɔ min na
i tɛ nin baara in kɛ Ala kama u y'a kɛ Ala kama u ma dɔrɔmɛ kelen ɲini an fɛ san o san u b'a kɛ. Nin hakilina ye ka dabɔra musokɔrɔba yɛrɛ ka ŋaniya ɲuman de kama ni Ala sɔnna musokɔrɔba min ni a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni Ala sɔnna sifinnakaw tɔgɔya la comité de jeunesse y'a ɲini nin hakilinaw ka taa est-ce que an tɛna ko dɔ kɛ ka hinɛ lase musokɔrɔba ma parce que a baara min kɛ ka bila diɲɛ kɔnɔ a sara t'anw bolo o la an ye nin hakilina ta san o san ni Ala sɔnna ma ni a ka waati sera n'o da a ka fatuli san kunbɛn an bɛ nin furani boloda CSCOM dalila ka daminɛ kɔnɔla ma kana daminɛ fɔ dalila la kana comité dala ni Ala sɔnna an b'a baara in kɛ o la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada vraiment mɔgɔw bɔra an ye mɔgɔw wele mɔgɔw nana i yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔw la ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba yɛrɛ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'a ma. An bɛ nin baara in dabɔ fosi kama sababu ka kɛnɛ to d'a ma kɛnɛ ɲinɛ sababu kan an ye sababu sɔrɔ an karamɔgɔ de fɛ n'o ye Usumani Serifu Madani Hayidara ye an b'a ɲini masa arahamani fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ya Rabbi Ala ka yɛrɛ ka ko mɔgɔ ɲuman ye kira na so kama sɔli ya rasulu basi ta an b'a fɛti Ala Usumani Ala yɛrɛ jati de kama an ye basi ta fɛti basi comité bɛɛ ye basi comité fɛnw ta alhamdulillah comité bɛɛ fɛn mais Ala de y'anw gɛrɛsɛgɛ basi ta na alhamdulillah rabbi an bɛ Ala fo k'a barikada n'i y'a mɛn karamɔgɔ basi ta yɛrɛ de don o de y'a to Ala y'a sɔnna k'anw sɔn basi ta na anw fana y'a minɛ n'an bolo fila ye k'Ala fo k'a barikada an ka taa CSCOM ko fura an y'a dabɔ Ala Subahanahu wa taala jati de kama dɔgɔtɔrɔso fura nin y'o jɛya alhamdulillah o ye yɛrɛ de kama ye ɲuman bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la juguman bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la wa an bɛɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na an y'a fura Ala yɛrɛ jati kama. O la an sera sɔgɔma in na ka na dɔgɔtɔrɔso fura a kɛ nɛma ye Ala ko se Basta ma parce que n y'o fɔ n ka kumaw na n ko Basta ɲɛna an ma a ye min di an ma a y'anw nafa a ye an bɔ fili caman na o la ale y'o mun kɛ an ye an tɛ ɲinɛ o la an mana fɛn o fɛn kɛ Basta ka ko la o ka dɔgɔ sara tɛ adamaden bolo fiyewu k'i bɛ se ka Basta sara ni o ye ka da a ye min di an ma n'o ye Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara a y'o mun di an ma kama o la an ka se dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔra o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso kan ka kɛ yɔrɔ sanuman de ye sigi mɔgɔ bɛɛ mago bɛ yen de la ni yen n'a saniyana b'a ye hali ni mɔgɔ dɔ nana u b'a ye u bɛ ɲɛbɔ yen fɛ mais n'a kɛra yɔrɔ nɔgɔlen dɔrɔn hali ni mɔgɔ dɔ nana k'a bɛna yen visite a tɛ se k'a kɛ parce que yɔrɔ nɔgɔlen don o kama an bɛna yen fura k'a kɛ barika ye ani k'a kɛ nɛɛma ye ka se Basta ma ani silamɛso bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin comité min ye baara in labɛn n'o ye comité D ye k'a daminɛ Bɔgɔyi Kulubali ani commission ɲɛmɔgɔ Biran Dawu ani ka fara nin baara in mɔgɔ min y'a labɛn n'o ye comité jeunesse tɔgɔra Jeri Kulubali a n'a ka mɔgɔw bɛɛ an baw an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'u bɛɛ fo ka d'a ka baara in n'i y'a sera ka kɛ nin ta in kɔnɔ a ɲɛna de o la an bɛ min fɔ dɔrɔn kuma lasurunyana an bɛ dugawu de kɛ an ka musokɔrɔba ye ko in bɛɛ kɛra ale de ka sabu kɛ basi t'a ka muɲu n'a ka sabali o de kɛra sabu ye ka anw bɛɛ bila nin sira in kan an b'a fɔ a ye den min d'a ma n'o ye an karamɔgɔ Bahawuden ni Sharafuden ni Nuruden ni Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara a y'an wasa a y'an kunkɔrɔta a y'an kɛ maa ye n'a sɔrɔla don min na hadamaden bɛ se ka tiɲɛ o la an tɛ se ka foyi fɔ k'a fɔ musokɔrɔba in Ala ka lahara sɔn sumaya ye ka dugawu kɛ Ba Madani fana ye ale min kɛra a ka sotigi ye n'i y'a ye muso ɲalenba bamananw ko Ala y'i sɔn furucɛ ɲuman de la o la an bɛ dugawu kɛ taaba ninnu bɛɛ Ala ka hinɛw na n'Ala sɔnna nin kɔni ye ŋaniya yira ye comité D bolo ka ɲɛsin kulu section ma ka taa se Kayi section ma olu ye baara in de d'an ma an ka se k'a labɛn ka ɲɛ o la an b'u fo k'u barikada k'a deli Ala fɛ tɔn Jamiyatu Ansɔrudini min kɛra sababu ye Ala k'a tɔn in Ala k'a taa ɲɛ Ala k'a taa ɲɛ n'an ye Ala kana ben Ala ka don ani juguw cɛ Ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama kira n'a so bonya kama salala rasul u ka baaraw kɔnɔna na u bɛna kuncɛ ni kɛnɛ basigilen ye ka alikuranɛ kalan ka yasin kalan ko caman kɛ ka nin bɛɛ kɛ hinɛ ka ɲɛsin ni musokɔrɔba sanuma in ma min kɛra diɲɛ ma sababu ɲuman ye Haja Bastan Traore o kɛnɛ kan min sɔrɔla ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Ni musokɔrɔba sanuma in ni musokɔrɔba ɲuman in ni musokɔrɔba kɔnɔnajɛ in ni musokɔrɔba in min hali n'i y'a diya ye i b'a dɔn ko nin a ye fɛn dɔ kɛ Ala kama ka sababu kɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara ɲɔgɔnnaw Ala t'a bɔ maani na donc alhamdulillah o musokɔrɔba ɲuman in Ala ye comité D de garizigɛ de o la ani ansɔru bɛɛ komi baara ninnu an k'a dɔn dɔrɔn a tɔgɔ bɛ di dɔ ma dɔrɔn k'a baara kɛ sinon an bɛɛ de ka ko dɔn n'i y'a lajɛ nin jama in min filɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ de y'i seko kɛ a ko kelen la
donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada comme baara ninnu tilatilala dɔrɔn e comme nin ka sanayɛlɛn ta nin ka awa zaharaw ta nin ka ali ta ka tilatila ni ɲɔgɔn cɛ sinon anw bɛɛ farikolo kelen de an bɛɛ ɲɛsifan kelen de i y'a faamu donc an bɛ ala fo an karamɔgɔ min ye an bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen ye an karamɔgɔ ala k'a mɛn ɲɛfɛ ala ka n'a kɔlɔsi ala ka n'a dɛmɛ a denw a ka denbayaw ala ka n'u kɔlɔsi maa o maa k'i tɛ fara n'an karamɔgɔ la yarabi ala ka dɔnni da i kan dɔnni min b'i ɲina an kɔ. Tigi saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi tigi a tɔ o ye dɔ wɛrɛ ye tigi fɔlɔ o ye dutigi filanan o ye dugutigi sabanan o ye jamanatigi tigiya banna i kɛra fɛn o fɛn ye i kɛra dɔnnibaa ye o i kɛra alimu ye o i kɛra bana ye o i kɛra masa fɛn o fɛn ye i bɛ nin tigi saba in de ka mara kɔnɔ. basi t'an ka ko ka di komite den ma Kayi alhamdulillah ko dira kotigi ma a ɲɛdɔ de don wa alhamdulillah a cɛsiri de don wa an bɛ ala tanu o la an bɛ jɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn komite den ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka sous-section kulu ye an nakun ye kana darsu de ta an ka ɲɛmɔgɔba ninnu kɛrɛfɛ ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye ka ɲini ala fɛ sigi in ala ka hinɛ se musokɔrɔba ma ala ka kɛ bɔdaya ye ala ka kɛ bɔdaya silamɛsu bɛɛ ye ala ka barika don ɲɛnɛma yɛrɛ la ala k'o kɛ kira kosɔn sɔli ala nabi yan'an ka banin fɔ a ba de ye sabu ɲuman ye an b'a ɲini masa taala fɛ ya rabi alahu ala ka nɛɛma k'a ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ denmisɛnninw minnu bɛ baara la ka nin kɛnɛ in sigi an b'a ɲini masa taala fɛ ala ka kɛnɛya d'u ma a bɔcogo ala k'a nɔgɔw ye a bɔra nafolo o nafolo la ala ka nafolo ninnu jiri an b'a ka yan karamɔgɔw fo la k'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka musow ka ɲɛmɔgɔw fo ka musow fo an mɔdenw na an denw an n'olu de b'an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn kuma ka gɛlɛ dɔɔnin aw bɛ yafa ma kuma ka gɛlɛ dɔɔnin n'an y'olu fo mɔgɔ o mɔgɔ ye sen yila siya fɛn bɛ min na t'o sɔrɔ o ka n'i taga t'o sɔrɔ ala k'a baraji d'an bɛɛ kelen kelen n'a ma ala k'a baraji d'an bɛɛ kelen kelen n'a ma. mɔgɔ o mɔgɔ nana ala ka segin ni hɛrɛ la ala k'a ni kɔlɔsi o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ komite den la komite den u y'a nin baara in daminɛ bi tɛ ka kuranɛ kalan ka yasini kalan ka dugawu kɛ komite denw ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ u ka taabɔw ye ni ma ɲinɛ o daminɛnen mɛnna sani ka se basitanko ma basitanko nana fara a kan o la belebele farala belebele kan o doni bi cɛ baara in a bɛ kɔrɔta de a ma jigin fiyewu o la an bɛ dugawu k'u ye ala k'a n'u sara ala k'a n'u sara. baara in kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye a silamɛya dɛmɛtɔn ansar bolofaraba min bɛ kayikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala komite den sango san olu de bɛ nin baara in kɛ n'o ye ala ka wele seli an ka musokɔrɔba sanuma ma hajja bastan tarawele ni ɲina ye a san 4nan ye ninnu bɛ nin baara ninnu bɛɛ de kɛ ko k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin bastama ani silamɛfuruw bɛɛ lajɛlen o la an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba sanuma in ala ka nɛɛma jidi a la ala ka nɛɛma jidi musokɔrɔba sanuma in na a taara ka den min to a kɔ ala ka si di den ma ka kɛnɛya di a ma ka sankɔrɔta di a ma n'o ye an fana an karamɔgɔ n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye a seyidi sherifu usman madan haidara ka Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyala Kayi ansaru k'u fo ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri an'u ka layidu dafa an fana an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madan haidara ye o la an bɛ dugawu de kɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na basigi ni hɛrɛ ala k'o don Kayi n'a a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna ani a kɔkana bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli sigida wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Basita yo